Building Fabu ay wulika jo min ke min ye kunafoni kula yasa min ye malidenw ye u bɛ se ka kunafoni jeli sɔrɔ cogo min na an ye a jira k'a fɔ min ye Building Fabu ye k'a ye web télé dayɛlɛ web télé fɛnɛ na a bɛ ye k'a fɔ nin bɛna kɛ a émission fɔlɔfɔlɔ de ye émission fɔlɔfɔlɔ min ni an bɛna laɲɛnɛmaya ani ni an ka dugu maaba dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni ale ye Isa Kawujimu ye a bɛ ye k'a fɔ politikitɔ min bɛ n'a bɛ wele ko ACRT faso ka wele aywa o ɲɛmaaba de ye Isa Kawujimu ye aywa an ni ale de bɛna min ye jɛmukan in laɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ o de siratigɛ la sa a bɛ ye k'a fɔ bi an bɛna kuma min kan o de ye Mali farajɛla fanga ɲɛmaa Colonel Asimu Goyita ale tun ye laɲini kɛ ko k'a fɔ ko ka sigi kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɔni n'u don malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye dialogue intermalien ye ni o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ ye k'a fɔ conseil de sécurité l'ONU ma olu bɔra ka kunnafoni dɔ di k'a jira k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ko ka segin ka baara kɛ ni min ye Algérie bɛnkan sɛbɛn ye ni o accord d'Alger an bɛna an da don o fɛnɛ na ni o fɛnɛ tɛmɛna ka bɔ yen sa i b'a ye k'a fɔ nin waati laban in na min ye an ka wajulukɛla caman ye ayiwa olu kɔni bɛ ka minɛ ka datugu ka sababuya kɛ min ye sariya sen dɔ de talen don n'a bɛ wele ko cybercriminalité a bɛ ye k'a fɔ an bɛna an da don o fɛnɛ na ka se ka walawalali kɛ o kan n'o fɛnɛ tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ ye k'a fɔ halisa o cybercriminalité kelen fɛnɛ na cɛya bana fan o fan fangama b'o furakɛ ka taa se dununkɔrɔnin ma walasa dununkɔrɔ kasikan kana bɔ e ka sokɔnɔ dugukila fɛ e ka cɛ fangama k'i ta la ka taa se denko gɛlɛya o min bɛ cɛw la n'o sababu tɛ dɔwɛrɛ ye lawa nɔgɔ kɔ ani lawaji dɔgɔya fangama b'o bɛɛ lajɛlen furakɛ ka bɔ cɛw ma k'i kɛ kak i banban dɔrɔn i kana kɛ musomakɔrɔ filanan ye sokɔnɔ o kama a y'aw teliya joona aw ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira 77 11 33 33 u b'a livraison kɛ fufalaki fo aw sigiyɔrɔ la ala ni fangama sababu furu caman suturala nin waati na a ye aw hakili to a la maa minnu si tɛ san 18 bɔ a tɛ feere olu ma. A y'a yira k'a fɔ min ye Building TV ye ale ye fɛn kura ye Live TV c'est ça donc ale ye gɔlɔlɔ sira kura ye mais bɔlɔlɔ sira min don fana ala y'a latigɛ ne ka k'a mɔgɔ fɔlɔ ye n bɛ dugawu kɛ ala ka barika don fɛn in na ala k'a kɛ sira ye sira min bɛ jamana nafa ka jamanadenw nafa jamana ko bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan jamana mago bɛ a kulu bɛɛ la kɛra politiki sira ye o kɛra seko ni dɔnko sira ye o kɛra sɔrɔ sira ye o a kɛra a b'a fɔ minnu ma tunkarankew fo ka taa se balontanko n'an ka ngaraw ninnu bɛɛ lajɛlen jamana jɛkulu baaraw ye donc ni ne kɛra o mɔgɔ fɔlɔ ye n bɛ ala tanu k'ala barikada ka dugawu k'aw ye ani k'a ka sponsor fo ka d'a kan aw yɛrɛ na ne yɛrɛ fana sama te asura la an bɛ ala deli ala ka barika don te asura la a n'a minbagaw Umar kɔni an y'a tɔgɔ mɛn mais ne t'a dɔn. Umar Agi t'a dɔn. Ne t'a dɔn. Ok problème t'a la. Kuma mugadima kuma don. Don n'a natɔ la a bɛna ɲɔgɔn dɔn. Ayiwa n'ala sɔnna. Donc a bɛ ɲini aw fɛ maa minnu bɛ ka Building Fabu la nin waati in na a ye ja in kolongolo fɔ Japaga n bɛ segin a kan a ye ja in kolongolo fɔ Japaga diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama k'a dɔn k'a fɔ min ye Building Fabu ye a y'a ka baaraw daminɛ ni o ye Building Fabu TV o la Isa Kawujimu an bɛna min ye an ka politiki kuma na daɲɛ fɔlɔ a ka di min ye jamana ɲɛmaa ye ni o ye Colonel Asimu Goyita ye ale tun y'a jira k'a fɔ ko sigikafɔ dɔw bɛna n'u don malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye dialogue intermalien yalima nin dialogue in e bɛ k'a ye ni yela jumɛn ye. An bɛ ala tanu ka ala barikada ka jamana kuntigi fo n'o ye son excellence Asimu Goyita ye kuma yɛrɛ laɲini ko maliyɛnw ka sigi ka kuma o ye hɛrɛ kuma de ye an b'a fo la ka d'a kan tubabu ɲuman na mieux vaut tard que jamais fɛn o fɛn n'a laɲini ko mɔgɔw ka sigi ka kuma min bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bɛn ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ an hakili la o ye hakilila ɲuman ye an b'o fo an b'o lafasa nka a politiki kumaw walawalali la n'an y'a walawala an faamuya caman an b'o ɲini kuma in kɔnɔ o kuma kun fɔlɔ ye mun ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama n'i ye kuma in ta sira ta ka lajɛ wulikajɔ minnu daminɛna ka se an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ma ka se laadatigiw ma ani ka gouverneurs ka weleli kɛ sigidaw la ka légitimité traditionnelle n'o bɛ fɔ min ma an ka dugutigiw laadalamɔgɔw olu wele bon o b'a jira k'a fɔ o sira minnu filɛ nin o ye sira dɔ ye min fana jamana tɛ se ka taa o kɔ
nka sira wɛrɛ bɛ yen an bɛ ɲininkali de ko la ka d'a kan ni kuma fɔra jamanadenw bɛ min na mɛ o ye min bɔra fanga marabagaw da bon fanga lafasabagaw bon n'olu fana kɛra mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ye mɔgɔw ye n tɛ kuma fɔ ni dantɛmɛ n'u kɛra laadiri ye u bɛ kuma lase ni danaya ye bon mɛ an nana ye an bɛ wagati min na bi a ka kan bɛɛ ka fɛla fɔ ka d'a kan Mali tabiya dɔ ye a kɛra i ɲɛna i ye mun fɔ donc an bɛ min dɔn a la ɲuman na an b'o lafasa an ma min faamu an bɛ ɲininkali ko la k'a fɔ mɔgɔw ka sigi ka kuma jamana ko la o ye kuma ɲuman ye o ye hakilila ɲuman ye jamanakuntigi y'o fɔ an b'a fo la bon démarche minnu ni ministre de l'administration territoriale wulila ka se mɔgɔw ma ka kuma nin bonya yir'u la o fana o ye tabiya ɲuman ye nka a bɛ yɔrɔ min na sigi kuma fɔra tubabukan de la bon ni kuma fɔra tubabukan na o b'a jira k'a fɔ tubabukan mɛnbaga a n'a faamuyabaga o man ca jamana kɔnɔ hali ni a kuma minnu y'a ta ka a ferekete yɛlɛma k'a fɔ an ka bamanankanw ni kan dɔw la u ma kuma fɔ ka tile bon o fana bɛ faamu parce que jamana in kɛra fɛn min ye bi o kɛra c'est à dire que transition kɔni a ka ko ko bɛ yen i bɛ kɔgɔ k'a la i bɛ fɛn tulu k'a la i bɛ sukaro k'a la bon hali ni a yɔrɔ min bɛ yen n'o kumunen don mɔgɔ kan'o fɔ mɔgɔ kana i da mɔgɔ la cogo di bon o de b'a to a ka gɛlɛn jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ parce que politiki kuma ni politiki mɔgɔ m'o fɔ jɔyɔrɔ t'a la c'est comme diinɛ kuma ni diinɛ mɔgɔ m'a fɔ a fɔbaga ɲuman tɛ yen an bɛ wagati min na bi n'o ye balontan ye an ka samata sɛgɛw n'o ye les aigles an b'ala deli ala ka sebagaya d'u ma Côte d'Ivoire ka jɔyɔrɔ ɲuman d'u ma ka jamana kunnawolo o fana baaraw kɛbagaw de b'u la a entraîneurs a n'a sportifs a n'a kɛbagaw olu fana fɔbaga de b'o la bon diɲɛ bɛ ten de donc bɛɛ n'i ka domaine don bon jamana n ye misaliya de di pour que i ka faamu bon anw ye politique mɔgɔ ye ɲininkali kɛ nga min bɛ kuma la ma tunun kuma la nga min bɛ kuma la o de ye ɲininkali de bɛ kɛ parce que jamanakuntigi tɛ se ka sɔsɔ a tɛ se ka dala minɛ awa fɛn wɛrɛ tɛ se ka fɔ mais an bɛ nga fɔ yɔrɔ la bonya kɔnɔ o de ye accord d'Alger o de tun bɛ yen jamana ma fɔ a da la parce que n'a fɔra jamana o ye jamana marabagaw de ma b'u da la ko accord d'Alger ko dabilara mais kɛwale bɛɛ y'a jira k'a fɔ accord d'Alger tɛ yen parce que munna an b'o fɔ a bɛ ani minnu accord d'Alger b'a n'an balima burudamɛ kulu min cɛ n'o ye sema ye bɛɛ y'a ye k'a fɔ kiri ye nɔminɛli ɲɛsin a ɲɛmɔgɔ caman ma awa caman yɛrɛ ye jamana bila bon olu dun de ye ko in yɛrɛ k'a daminɛ ka fo ka taa se accord d'Alger ko kuma na négociation ma olu de ye a signataires n'a non signataires ye mais ani minnu bɛ jamana kɔ bi min tɛ jamana bɛɛ de tun ye marifa ta jamana kama mais kiri bɛ maa minnu nɔfɛ a bɛ komi olu ye dansago kɛ bon ne ma n da don kiri kuma la min kɛra n y'o de fɔ maintenant dɔw fana bɛ yen olu ye marifa ta ko f'u kana ni diinɛ wajibiya k'o sabati jamana kan an dun bɛ jamana min kɔnɔ république de don o kɔrɔ ye mun ye silamɛya bɛ yan kerecɛnya bɛ yan laadakow bɛ yan bɛɛ ka bɛɛ bonya i ta kɔnɔ jamana in kabini a kunu fo ka na se tubabu ka nali ma fo ka tubabu ta an ye lafiya sɔrɔ o la bon minnu ye marifa ta ko f'u ka dankaro la olu fana bɛ yen bon n'a fɔra ko sigikafɔ ka kɛ ɲininkali bɛna kɛ sigikafɔ bɛ kɛ jɔn ni jɔn ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'a y'a sɔrɔ sigikafɔ de don ko minnu ma marifa ta jamana kama o ni jamana tɛ ɲɔgɔn na assise kɛra o assise min n'a bɛ fɔ ko assise de refondation n'o ye dialogue min yɛrɛ kɛra sababu ye ka ni CEDEAO se ɲɔgɔn ma o ye gafe fɛn o fɛn fɔ jamana kalanko a lakanako a kiiriko a adamadenya ko a sɔrɔko ani a accord ko a ye nin recommandation kɛ nin bɛɛ la ɲininkali fɔlɔ min bɛ kɛ o de ye est ce que o assise min n'a fɔ ko ANR est ce que o sɛgɛsɛgɛra k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ o sera a dan n'a fɔ tubabukan na suivi évaluation n'o baaraw sera ka kɛ ka dɔn min ɲɛna mun ma ɲɛ pour que sigikafɔ yɛrɛ bolo ka da parce que sigikafɔ bɛ kɛ de n'o y'a sɔrɔ tuma min na a nana ye k'a fɔ ko an dɛsɛra a jɔra bon maintenant o de ye ɲininkali ye est ce que transition dɛsɛra de wa n'a bɛ ka sigikafɔ boloda wa ou bien nin ye fɛɛrɛ de ye ka jamanadenw lamin tugun ka ban élection kɛli ma ɲininkali min bɛ ne fɛ o de ye nin n'o tɛ ne tɛ sigikafɔ ka ɲi dɛ mais a bɛ nale hukumu min kɔnɔ bi ɲininkali de bɛ kɛ est ce que a dabɔra mun kama parce que n'a y'a sɔrɔ a dabɔra minnu tun ye marifa ta jamana kama a fɔra ko olu ka laɲini si tɛ sabati parce que minnu y'a ta ko n'o ye sema ye
kuma dɔw b'a kumaw kɔnɔ jamana malien si ma jɛ n'o ye donc ni tun b'a faamu dɔrɔn k'a fɔ ko la relecture de l'accord d'Alger fɛn dɔw b'a kɔnɔ jamana tɛ se ka sɔn o ma donc an ka sigi o min man ɲi k'o yira o ka bɔ a la voilà o ye kuma jɛlen parce que base bɛ to a nɔ na mais n'o filila kɛrɛfɛ tɔ ninnu dun ko f'u ka na ni diinɛ cogoya ye an tɛ min dɔn ka kɔrɔ bon olu ko da kana mɔgɔ kuma la bon sisan ne bɛna ɲininkali kɛ sigikafɔ bɛ jɔn ni jɔn cɛ parce que n'a fɔra ni mɔgɔw ka sigi ka kuma i ni minnu tɛ kun kelenna kelen n'aw ma bɛn ko la ka sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛ t'aw ni ɲɔgɔn cɛ o ye kuma ye min bɛ se ka faamu mais minnu yɛrɛ marifa talen d'u kama a dɔw ye dugu bila a dɔw ye jamana bila dɔw yɛrɛ bɛ bɛrɛ la awa kiri yɛrɛ bɔlen don dɔw nɔfɛ dɔw yɛrɛ a fɔra ko da tɛ mɔgɔ ka kuma la bon donc e ni jɔn bɛna sigi ka kuma parce que gɛlɛya min b'an kan o y'olu mɔgɔ filaw de ye. Oui mais n'i y'a ye jamana ye nin welekan bila awɔ voilà n'i y'a ye jamana ye nin welekan bila a bɛ se ka kɛ jamana b'a fɛ ka nɔgɔya da kɛ ka ɲɛsin u ma. non ni nɔgɔya da bɛ kɛ mɔgɔw bɛ parce que accord ko ye k'a to Algérie ka bolo kan mɔgɔ caman bolo k'a fɔ ko fɛɛrɛ tɛ sɔrɔ a la awɔ. ne bɛ politique kuma de f'i ye c'est à dire n y'o de f'i ye ko ni jamana kuntigi kumana a tɛ se ka sɔsɔ. Voilà, le cybercriminalité de bini cɛ. Bon maintenant min ŋa fɔ ka ɲininkali kɛ ka hakilima b'a fɔ an bɛ fɛ ka min fɔ. N'i b'a fɛ ka nɔgɔya kɛ minnu ma marifa yɛrɛ ta jamana kama n'u kumakan kɛra sababu ye ka taa n'u ye kaso la dɛlɛnkanw du tɛ nson tɛ ma maa fa ne hakili la nɔgɔya bɛ daminɛ olu de la bi. Donc ne faamuya minnu bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ nin waati laban in na mais minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ayi an minnu bɛ kuma la n k'an bɛ kuma de an bɛ ka situlu de k'a la. N'i ye Rasi Basiw ta k'a lajɛ ka madame Vichère ta k'a lajɛ soit la baya la karamɔgɔkɛ min nana o don fo ka taa se maa wɛrɛ minnu minɛnen don kun wɛrɛ kama ni nɔgɔya bɛ ɲɛsin ko sigikafɔ ka kɛ sigikafɔ daminɛ ye fɔlɔ président yɛrɛ tun k'a fɔ min ma c'est à dire que bonne volonté ka hali n'a y'a sɔrɔ kiri mun nɔbila fanga bɛɛ bɛ sɔrɔ fanga bolo soit k'u gracier soit k'u amnistier aw n'o yɛrɛ tɛ k'a ɲini jamana fɛ a bɛ fɔ min ma sous contrôle judiciaire ka sɔrɔ u bɛ t'u ka so yanni kiiri cɛ o bɛɛ tɛ hakilisigi natiya mais o si ma fɔ da ma mɔgɔ la donc ne ye ɲininkali min kɛ sigikafɔ kun ye ko bɛn ka kɛ est ce que bɛn bɛ se ka kɛ ni mɔgɔw nɔfɛ mɔgɔw bɛ kaso la awa ka sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn o kaso minnu filɛ nin n'i ye dɔwɛrɛ fɔ kiiri bɛ ne yɛrɛ nɔfɛ donc ne kɔni bolo ne ka faamuya la président ye kuma min fɔ kuma kisɛ ka ɲi mais min bɛ nka min bɛ kuma la a laɲini ye mun ye parce que ni kuma fɔra i b'a laɲini de ɲini i tɛ tugu kuma kɔ i bɛ kuma laɲini de ɲini donc ne ka faamuya la tiɲɛ yɛrɛ la il faut que kuma in a ka bila minɛn kɔnɔ minɛn min b'a to politique mɔgɔ bɛ se k'a faamu parce que bi n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ jamana bɛ gɛlɛya min na a fanga ka bon bon n'an k'an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ faut que an ka sira de ta sira min an bɛɛ bɛ jɛ ka doni min ta mais n'e ko ne ka n ta kɛ dɔrɔn ka awa e tanu k'a fɔ dɔrɔn a b'e bolo e ka taa n'a ye bon n'a problème nana ko ne an ka sigi ka kuma bon aw dun bɛ ka taa n'a ye a jamana mobili b'aw de bolo jamana so b'aw de bolo jamana wari b'aw de bolo jamana jɔyɔrɔ b'aw de bolo ni mɔgɔ wɛrɛ ye dɔwɛrɛ fɔ bada bolili ou bien cybercriminalité ou bien réseau mɔgɔw bɛ bila k'i lajaba bon finalement on s'est dit mais il faut que nous on parle o de y'a to anw y'a wajibi an yɛrɛ kan n'an bɛ kuma. Ok président halisa an bɛ na fɛnkɛ ko la accord d'Alger ko la a bɛ ye k'a fɔ sibiri tɛmɛnen conseil de sécurité l'ONU na olu y'a jira k'a fɔ ko ka baara kɛ ni accord d'Alger yalima nin tɛna ni gɛlɛya wɛrɛ ye Mali faamaw ko maliyɛnw yɛrɛ dama ka sigi mais Nations Unies conseil de sécurité bɛ k'a fɔ ko ka baara kɛ ni accord d'Alger e bɛ se ka jumɛn fɔ. c'est-à-dire que maliyɛnw yɛrɛ dama ka sigi kuma mugu de don a cɛ ka ɲi n y'o de f'i ye ni ne bɛ kaso la ou bien n bɛ boli la hakilila nɔfɛ ou bien kɛ kelen dɔ nɔfɛ politique kuma la ou bien politique gɛlɛyaw talen don sariya sira fɛ k'an kunbɛn bon est ce que n tɛ maliyɛn n tɛ maliyɛn donc maintenant ne ni ɲɔgɔn caman de bɛ yen bi gɛlɛya b'an kan politique kuma la an tɛ se ka politique baara kɛ an tɛ se ka politique kuma fɔ an y'a min fana fɔ. donc ne faamu nin tɛ ka jum yɛrɛ kuma cogo ye. mais jɔn kuma cogo bɛ jɔn da bi jamana in kɔnɔ ni sɔrɔdasiw yɛrɛ n'u nɔfɛ mɔgɔw tɛ. donc i tɛ se ka kuma ka wasa. i tɛ se ka kuma ka wasa ni kuma ka wasa dɔrɔn o b'i cɛ. u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'i cɛ parce que n'i ko politique mɔgɔw ma ko i bɛ taa ka kuma ɲini sariya sira fɛ i b'a cɛ o i b'a cɛ. mɔgɔ si t'a la i b'a cɛ o de y'a to liberté d'expression de donnen don bɛrɛ la bi
mɔgɔ si tɛ se k'i hakilina fɔ jamana kɔnɔ bi fo min ka di sɔrɔdasiw ye les chefs colonels a n'u nɔfɛ mɔgɔ ye n'o tɛ n'a y'a sɔrɔ ko kuma in e ye ɲininkali min fɔ k'an ka sigi ka kuma ni ne y'a kɔnɔna fɔ sisan sini tɛ n sɔrɔ yan non moyen t'a la a fɔ cogo yɛrɛ a tɛ se ka fɔ maintenant i bɛ a tɔgɔ ma la subtilité parce que i b'a ye ni i b'a fɔ k'i tɔ to non i t'a fɔ yɛrɛ i b'i a sogin de quoi voilà i b'a sogin i tɛ se k'a fɔ yɛrɛ n'o tɛ mais voilà n'i ko sigi ka fɔ bon n'i ye dɔ wɛrɛ fɔ i bɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ a kuma kisɛ ka ɲi mais contenu ye jumɛn ye moi je vois pas de contenu oui ɲɛ tɛ contenu non parce que sigi ka fɔ n'a y'a sɔrɔ sa ko sigi ka fɔ de ye les forces vives de la nation olu ni jamana marabagaw tɛ ɲɔgɔn na o kɔrɔ ye mun ye diinɛ kulu syndicat kulu sɔrɔ bosomɔgɔw fo ka taa se tunkarankew ma denmisɛnninw olu ni jamana tɛ ɲɔgɔn na olu bɛ sigi de ka kuma k'a fɔ nin degun bɛ jamana kan aw ka yeta ye mun ye an bɛ jɛ k'a donni ta ɲɔgɔn fɛ mais o tɛ o a fɔra de ko minnu ye marifa ta jamana kan ani fana tubabukan na comme n'a fɔra tubabukan na la langue est subtile je reprends le mot même du président de transition c'est-à-dire que le conflit communautaire est intracommunautaire o kɔrɔ ye mun ye ko siya minnu bɛ ɲɔgɔn na ani u ni siya wɛrɛw ou bien u yɛrɛ damaw ko k'o bɛ se ka ban an ka jamana kɔnɔ cogo min bon ani fana ko gɛlɛya min n'o ye jamana sɔrɔ ni o ye minnu nana bi jamana kan ko se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ malidenw yɛrɛ dama ka kuma bon donc ni malidenw yɛrɛ dama bɛ kuma minnu ye marifa ta jamana kama ni kuma bɛ k'u fɛ jɔn de bɛ n'o kuma sira dayɛlɛ olu yɛrɛ bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ à quel titre quel statut parce que n'i ko ne ma ne an ka kuma o b'a sɔrɔ déjà n bɛ bila minɛn dɔ de kɔnɔ min b'a to n bɛ se ka da don kuma la o ni kɛ b'i nɔfɛ k'i binna jamana kan o dun ka kan bon n'a y'a sɔrɔ jamana basigi kama ko pour la stabilité minnu ye marifa ta jamana kama u ka na an ka kuma ne tɛ se k'a faamu olu tɛ se ka wele k'u ka na a ka kuma k'a sɔrɔ minnu dala kuma dɔrɔn kama u bɛ kaso la donc ne ne fa a fɔ ko maa minnu ye marifa ta jamana kama ne m'a fɔ kuma kana k'u fɛ ni kuma bɛ se ka kɛ minnu ye marifa ta jamana kama minnu ye kuma fɔ jamana ka faamuya la ko kuma porokotolen don ko u ni weleli ka kan sariya fɛ est ce que olu fana da man ka don kuma la ne ka kuma y'o de ye o n'a fɔra ko maliyɛnw ka sigi ka kuma est ce que olu fana da man ka don kuma la parce que ko in ye min ye bi an yɛrɛ bɛ kuma la est ce que sini fana a bɛ se ka s'an fana ma parce que n'i bɛ kuma kɔni na kuma ni kɔlɔlɔ ntan tɛ o bon n'i y'i da de u b'a fɔ e parti politique e ma kuma e jɔyɔrɔ ye mun donc problème min ye ne bɛ ka min f'i ye dɔrɔn accord d'Alger la pour que la sécurité conseil de sécurité ka kuma jaabi c'est à dire que i yɛrɛ ye ɲininkali segin ɲininkali kan ne bɛ ka min f'i ye président y'a fɔ ko sigi ka kuma ka kɛ hakilila ka ɲi mais moi je ne vois pas du concret je vois pas du contenu donc e ɲɛ tɛ fɛn in waleya cogo a waleya cogo la ka nɔgɔn parce que tubabukan na c'est très difficile de nous poursuivre mais bamanankan na u bi cɛ yɔrɔnin kelen parce que la langue de Molière est très subtile mais an ka kuma bamanankan ninnu o ye toden de n'i ye dɔ ta dɔrɔn dɔ bɛ bɔ donc n'i m'i kɔlɔsi dɔrɔn i bɛ se tasa ju ma dun min b'o la bɛɛ b'o dɔn ala ka kisi k'an ta amina voilà ok halisa an bɛ taa ni ni ɲininkaliw ye donc sisan an bɛ na cybercriminalité la Isa Kawujim a bɛ ye k'a fɔ kabini Mali kununko a bɛ ye k'a fɔ foroba kuma n'o ye réseaux sociaux ye a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛni kun don kosɛbɛ a bɛ ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ mɔgɔw buruja mɔgɔw bɛ mɔgɔw dɔgɔya mais cybercriminalité nanen a yira k'a fɔ camanba bɔr'o la Isa Kawujim nka o waati kelen fana na a bɛ ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko cybercriminalité ko in k'a bɛ ka na ni gɛlɛya caman ye ka ɲɛsin maa caman ma e bɛ se ka jumɛn fɔ o yɔrɔ la. bon cybercriminalité sariya de don ni fɛn kɛra sariya ye kaban sariya don mais an b'a ye yɔrɔ caman b'a la min ka ɲi mais yɔrɔ caman fana b'a la nka a bɛ kuma la dɛ parce que n'a kun ye ko hadamadenw ka mɔgɔw ka hakɛ tanga u kana kuma fɔ kuma min bɛ dankari kɛ mɔgɔw ka diinɛ la u ka danbe la u ka intégrité la ani fana mɔgɔw kana mɔgɔw arnaquer mɔgɔw kana mɔgɔw ka compte pirater mɔgɔw kana don mɔgɔw ka vie privée la olu bɛɛ sɔnn'o ma n'a hakilila maliyɛn tɛ yen min ye o yɔrɔ in fanfɛla la ka gasi ye fɛn in na mais yɔrɔ min bɛ yen n'o nana kɛ k'a fɔ ni kumana dɔrɔn u bɛ sin ka taa a ta ko atteinte au crédit de l'État ou bien ko trouble à l'ordre public bon an yɛrɛ dun b'a dɔn n'i ye dɔwɛrɛ fɔ dɔrɔn u bɛ n'i yɛrɛ fana nɔfɛ
n'o tɛ an yɛrɛ b'a dɔn o kuma in vraiment i b'i da de yen quoi hakilima b'a tɔ faamu bon maintenant tubabu ɲumana c'est une loi très controversée hein voilà parce que a bɛ fanga arranger pour faire taire ses opposants an y'o faamu a ko in na bon parce que n'i ko i bɛ sariya ta politique mɔgɔ nɔfɛ o ye politique ko de ye o anw bolo o tɛ sariya ko ye o ye politique ko de ye mais b'a fɔ ko voilà kuma dɔ bɛ fɔ principe la ko voilà les institutions sont indépendantes la justice est indépendante je veux bien mais ne kɔni bɛ surun ɲɛ de. ok président Kabidim halisa an bɛ to cybercriminalité ale hukumu kɔnɔ a bɛ ye k'a fɔ an ka vidéo mani ba dɔ bɛ yen ni a yɛrɛ ka wulikajɔw bɔ yen na kosɛbɛ réseaux sociaux kan n'a bɛ wele ko Jobala an ɲɛ bɛ ja dɔw la dɔw bɛ k'a jira k'a fɔ k'a nana Kayi e bɛ se ka jumɛn fɔ o la. bon tiɲɛ la ne tun t'a fɛ ka n da jigin duguma fo ka taa n da don kuma la aw yɛrɛ bonya kosɔn komi i y'a fɔ. awɔ. mɔgɔ min ne yɛrɛ min sigilen fɛ a delila ka ne fa nini. Jobala delila k'e nini. k'an fa nini k'an ba nini ka kuma bɛɛ fɔ n ma. bon ale kelen tɛ dɔw bɛ Faransi u y'o kɛ dɔw bɛ Amérique u y'o kɛ ne dɔrɔn tɛ mɔgɔ minnu ka bon ne ye mɔgɔ minnu ka fisa ne ye mɔgɔ minnu ka kɔrɔ ne ye u bɛ dɔ fɔ a bɛɛ ma. bon komi jamana cybercriminalité tigiw de ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'a fɔ ko fo n'i tɛ Mali kɔnɔ an tɛna an sigi k'u lajɛ i ye kuma min fɔ n'a bɛ Kayi k'a fɔ k'a bɛ Kayi ko fɛn ma bɔ a la bon bɛɛ tɛna dɔn cybercriminalité dabɔra min kama n'a a fana welela k'a fɔ a ye mɔgɔw neni u m'a min u m'a bɔ u ma s'a ma bon an b'a fɔ k'a fɔ kuma min kɔni fɔra ni maliyɛn bɛɛ yɛrɛ y'o la k'a fɔ mɔgɔ kan'i to jamana kɔnɔ ou bien jamana kɔ kan ka maliyɛn neni a neni k'a dɔgɔya ka kuma jugu fɔ a ma k'a fɔ ko n'i sera Mali kɔnɔ i bɛ ɲininka i dalakan na bon a ma se ne kɔni ne bolo bon vraiment an bɛ sigi ka fanga lajɛ an tɛ an da don kuma la quoi on regarde. ok voilà donc o b'a jira k'a fɔ Kabidim tɛna plainte kɛ komi yɛrɛ ko a delila k'i fa neni k'i ba neni donc e tɛna. ale kelen tɛ ne fura dama mɔgɔ ma deli ka ne ka taa plainte to mɔgɔ kama n'o tɛ hali minnu bɛ yen u bɛ ne ils font atteinte à ma dignité u bɛ nkalon da n na u bɛ kumaw fɔ n ma ils me traitent de hibou de tous les noms d'Israël ne ma deli ka mɔgɔ wele plainte la ne t'o kɛ o moi je ferai jamais ça mais fanga de ko n'u yɛrɛ ye cybercriminalité n'u ye mɔgɔ min ye ka dajuguya kuma fɔ bɔlɔlɔ kan k'a nɔ bɛ minɛ bon ni mɔgɔ min sera hali diinɛ ɲɛmɔgɔ a y'olu lagosi a y'u dɔgɔya a ye jamana marabagaw lagosi a y'an yɛrɛ lagosi k'an to mara la fo k'an bɔ mara la. mais ne jateminɛ kɛ bi Jobala bɛ ka Faranjala fanga kɔkɔrɔma. cɛman jugu a yɛrɛ ma cɛ min y'i ban ka fanga don cɛya la o de la cɛ fangama nana aw kama cɛya bana fan o fan fangama b'o furakɛ ka taa se dununkɔrɔni ma walasa dununkɔrɔ kasikan kana bɔ e ka sɔkɔnɔ dugukila fɛ e ka cɛ fangama k'i talan ye ka taa se denko gɛlɛya o min bɛ cɛw la n'o sabu tɛ dɔwɛrɛ ye lawa nɔgɔ kɔ ani lawaji dɔgɔya fangama b'o bɛɛ lajɛlen furakɛ ka bɔ cɛw la k'i kɛ kak i banban dɔrɔn i kana kɛ musobakɔrɔ filanan ye sɔkɔnɔ o kama a y'aw teliya joona aw ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira 77 11 33 33 u b'a livraison kɛ fufalaki fo aw sigiyɔrɔ la ala ni fangama sababu furu caman suturala nin waati in na a ye aw hakili to a la maa minnu si tɛ san 18 bɔ a tɛ feere olu ma. bon ne bolo mɔgɔ bɛ se ka jɔ o kuma ninnu tɛ kuma ye sa mɔgɔ bɛ se ka Faranjala fanga in lafasa ka tɛmɛ ne kan k'a fɔ Assimi ma imperturbable patriote jɔn de y'a da la jɔn de y'a fɔ ko il est celui qui doit être le président du Mali ne b'o fɔ don min est-ce que cɛ bɛ yen min b'o fɔ donc ne bolo o tɛ kuma ye quoi n'i ye fanga lafasa o y'i ka hakɛ ye n'i yɛrɛ bolo i ka faamuya la fanga bɛ ka taa cogo min na i fɛ ta tɛ sariya ko k'i k'a fɔ sariya hukumu kɔnɔ o de danfara dɛsɛra ka dɔn mais mɔgɔ neni hali ni fanga ko tɛ an ka adamadenya la ka mɔgɔw dɔgɔya ale yɛrɛ bɛ neni sugu min kɛ ne yɛrɛ bɛ siran ka sigi a ka bɔlɔlɔ la n bɛ sigi o kan cogo di voilà mun bɛ yan n'a ma fɔ k'a t'o sauter n t'a tɔ fɔ soteliya bon ne t'a tɔ fɔ parce que ne bɛ n yɛrɛ fisaya o ko ninnu ma quoi donc o tigi ka na ko n'a sabatira k'a bɛ Kayi bon o kɔni ye ka c'est à dire bon ça va quoi ne t'a fɛ ka da don o kuma la parce que vraiment je veux k'an ka kuma wɛrɛ fɔ ninnu ye kuma ye kuma min jamana yɛrɛ kan k'a dɔn c'est à dire que n'a sera o yɔrɔ ma fo a bɛ fɔ de k'a bɛ Kayi s'il est vrai k'a bɛ Kayi et que fɛn ma b'o la ne dalu jɔra k'a fɔ k'a bɛ Kayi bon ne y'a mɛn de da bon mɔgɔ dɔw bɔ komi jaw ka dɔw bɛ ka fɛ ne tɛ fɛn na kali min dalu tɛ mais n'a bɛ Kayi k'o sabatira k'a fɔ ko fɛn ma b'o la bon ça veut dire que bon voilà min ye o y'o ye quoi donc k'a ye soteli ko kuma fɔ waati tɛmɛnenw na bon min faralen don kan mɔgɔ bɛ se k'o fɔ wa ayiwa o hakilima t'o fɔ o fɔ man di ok aw ka dɔn k'a fɔ an bɛ Building 5 TV de kan min ye diya in ye a y'a kolonkolon fɔ Japaga bɛɛ lajɛlen ka se ka diya in sɔrɔ cogo min na o la Isa Kabidim halisa an bɛ taa ɲɛ ni ɲininkaliw ye Isa Kabidim an kɛlen ka i ka jaw bila an ka page kan k'a jira k'a fɔ ko i bɛna kɛ Building 5 TV ka invité fɔlɔfɔlɔ ye
dɔw ye ɲininkali dɔw kɛ nka an bɛna an dama suɲɛ ka ɲininkali kɛ i la mais ɲininkali a ka n'i tɔɔrɔ dɔw ko ko Isa Kawujimu ko i bɛ to k'i yɛrɛ sɔsɔ waati dɔ la k'i bɛ fila fɔ ko yalima ko o kɔrɔ ye jumɛn ye e bɛ se ka mun de kɛ ka o tigilamɔgɔw jaabi. Politique ye zigzag de ye. Zigzag. I bɛ zigzag dɔn. Bon zigzag bɛ se ka tilen yan. Tilen cogo b'o la voilà tilen cogo t'o la o n'i sɔnna politique ma i b'a fɔ cu i b'a fɔ ca. Donc politique yɛrɛ de ye zigzag ye. Mais zigzag de don mais jɔnni ma cu ni ca fɔ yan. Mali la yan. O diinɛmɔgɔ tɛ yen politique sira fɛ politique sira fɛ sira wɛrɛ fɛ mɔgɔ mɔgɔ da donna jamana ko la bɛɛ ye cu ca fɔ. Maintenant ni min ka girin o ta tɛ se ka qualifier c'est tout. Donc bɛɛ ye cu ca fɔ. Mais a ma fɔ yan nɔ wagati dɔw la ko les républiques de Colonel Bougou, tout est Colonel Bougou, tout est voilà. Donc, mɔgɔ dɔw y'o fɔ waati tɛmɛnenw na. Olu ma tila ka kuma wɛrɛ fɔ. Minnu yɛrɛ bɛ jamana bɛ minnu yɛrɛ bolo olu y'a fɔ k'u bɛ élection kɛ ka tila ka bɔ a ma ka tila ka bɔ a ma ka tila ka bɔ a ma. Bon voilà mais o bɛ voilà kuma in ye min ye o ye minnu yɛrɛ fana ye dɔwɛrɛw fɔ ka dɔwɛrɛw fɔ ka dɔwɛrɛw fɔ bɛɛ ye dɔ fɔ ka tila ka dɔwɛrɛ fɔ. Maintenant politique kɔni donna politique la k'a fɔ k'a tigi ko cu ca ne kɔni ma deli k'a mɛn mɔgɔ delila k'a fɔ ne da ko ne ye nkalon tigɛ n tɛ nkalon tigɛ o mais i ko cu ca cu ca tɛ politique sariya ye ne diinɛ baara kɛ fo ka n bɔ a la a responsabilité de ko don dɛ n'o tɛ n ye silamɛ ala ka n balo ka k'an fa mɔgɔ ma deli k'a mɛn ne da ko ji ma n y'a nɔ minɛ nin na o mais politique la ne ye kuma dɔ fɔ n bɔr'o kan jɔn de bɛ mais k'a ye balontan la mɔgɔ bɛ don k'i bila ka bɔ a la. Oui, mais dɔw fana ko ministre na k'i kun ko ni ministre taara k'i na politique bila ko nka ko mais ne bɛ ka min f'i ye ne ko ni dɔ farala mandat kan mais ne ko ma ni ministre taara mais ne ka faamuya la a ma taa o maintenant san kelen dafalen a taara kan o y'o kuma bannen mɔgɔw ko ni ministre kun bɛ taa ko ne ko bɛ politique bila oui mais ko mɔgɔw k'u bɛ élection kɛ ka tila k'a bɔ a ma o ma t'olu ɲininka ou a bɛ s'olu ɲininka mɔgɔw kalila yan k'u bɛ élection date respecté VAR bɛ bɛɛ la o a y'olu fana ɲininka kɛ. A ye ja in kolonkolon a y'a kolonkolon. Ne de kelen de kalila bɛɛ kalila o mɔgɔw kalila k'u bɛ élection date respecté a bɔra a ma fo ka na ni embargo kumaw ye sisan nɔ assise fɔra ko ANR mana min fɔ ko de bɛ kɛ sisan a fɔra ko an bɛ fɛn min na dialogue intermalien na ni si ma bɔ ne da o. Donc bɛɛ de bɛ o kɛ o bɛ ni dɔ y'a fɔ. Donc ne ye faamuya e de ta fɔli. Non o tɛ sa ne ta fɔli tɛ ne y'a min fɔ baga ko la ni mɔgɔ min bɛ fanga la o tɛ sɔsɔ n'o tɛ dɔw yan'u ka fanga sɔrɔ u bɛ kuma bɛɛ fɔ sɔrɔsiw ma yan fanga sɔrɔlen u ma kuma wɛrɛ fɔ wa. mais o dɔ in yɛrɛ a bɛ ye k'a fɔ mun de bɛ e yɛrɛ ni o ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. ne ni foyi tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ ne bɛ n ka politique hakili la. parce que bɛɛ bɛ k'a jira k'a fɔ ko Assimi soutenir ka di ye ko mais ko laɲini min bɛ bolo ko ka gouvernement yɛrɛ yɛlɛma. bon ne tila yalima min yɛrɛ bɛ gouvernement ɲɛma mun de bɛ e n'a cɛ. foyi tɛ n'a cɛ ne bɛ min f'i ye dɔrɔn jamana ye faamuya ko de ye ne ka faamuya de ye hakilila min bɛ ne na ani diɲɛ ka bɛn an kana dɔ k'a ɲi ye ka dɔ k'an jugu ye parce que diɲɛ ye taabolo min ye i bɛ yahudiya hakilila ta yahudiyaw ka hakilila voilà ani ka kɛ yahudiya ye m'o fɔ dɛ mais yahudiya hakilila ye kodɔn de i kuma faamu Turki ta k'a lajɛ Turki ma o don ka drone fɛrɛ ma Turki bɛ OTAN na OTAN Turki b'a la mais Turki bi a bɛ ka Israël kɛlɛ Palestiniens fagali la parce que a y'a jira ko kɛta tɛ o Turki kelen u ka partenaire militaire fɔlɔ-fɔlɔ ye mɔgɔ min ye o ye américains de ye mais u ni Russie bɛ kuma wagati dɔ kɛra yɛrɛ Turki y'a essayé ka fɔ ka bɛn kɛ Zelensky ni Poutine ni ɲɔgɔn cɛ bon est ce que o b'a jira k'a fɔ Turki t'a ka intérêt défend mɔgɔ ka intérêt défend tɛ k'a fɔ ko nin n bɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ o kɔni mɔgɔ tɛ don o la o diɲɛ i bɛ ko o ko la ni min bɛ se ka marifa ko ɲɛnabɔ i n'o b'a ɲɛ ni min bɛ se ka wari ko ɲɛnabɔ o ɲɛna ni min bɛ se ka adamadenya sigi lafiya kɛ o b'o kɛ c'est à dire o de a fɔ de ma ko l'intelligence constructive i kuma faamu donc ne ka faamuya la mɔgɔ i bɛ mɔgɔ dɛmɛ de a ka taa ɲɛ mais n'i yɛrɛ ka faamuya la ko tɛ ten i b'i hakilila fɔ n'a fɔra k'i hakilila tɛ fɔ i ye kɔlɔlɔ min sɔrɔ a la i y'o sɔrɔ mais l'histoire jugera tout le monde parce que moi je suis convaincu komi n bɛ sa cogo min k'a fɔ hakilila min bɛ n na n bɛ se ka fili n ye hadamaden de k'a fɔ o ye Mali dɛmɛli de mais ne ka Mali dɛmɛ tɛ communiste système ye ne ka Mali dɛmɛ tɛ ka c'est à dire que a fɔ n ma n'i b'a fɛ ka c'est à dire n b'a fɔ ne ka Mali dɛmɛ tɛ c'est à dire que opposer les uns aux autres diviser pour régner ne ka Mali dɛmɛ est rassembler c'est à dire que dilanli de ka gɛlɛn
dilan de ka gɛlɛn. Un bâtisseur c'est un rassembleur. Mais diviser pour régner, bon il bɛ se ka mɛn a ko la mais i tɛ résultat kɛ quoi. Voilà donc voilà donc ne bɛ ko faamu cogo min o de ye an ni diɲɛ ka bɛn jugu t'an na o. Voilà n'o tɛ an yɛrɛ e bɛ ka accord intermalien min fɔ n'a fɔra tubabukan na la langue de Molière a fɔra tubabukan na dɔ k'a traduit bamanankan na kɛ ko maliyɛnw ka sigi ka kuma o tɛ wa mais n'a fɔra tubabukan na dialogue intermalien e ko cogo di ne de y'o fɔ. Voilà. Donc, président va faire un fort là. Ne nous et la France, on est condamnés de s'entendre. Donc, on sait que tu as non, on est fait de quoi. Vous voudrez, moi, ni muso avec Kobe Gelani, moi, voilà, mais absolument là, il muso fait avec Béala. Donc, le boulot, en France, tu sais que tu as gagné un tour. Mais en France, la langue de Molière. Nous parlons français, nous réfléchissons français, nous décidons français, nous appliquons français. Mais qui du mieux? Et puis, me fait nos vieux. Permis de jouer. Permis de jouer. Permis de jouer. Imagine, bon. Toi là. Bon, pourquoi tout d'abord? Pourquoi il a bien dit? Il a bien dit, voilà. Ok. Pas petit, non. Il y a un peu comme le date de voilà. Ah oh. Permis Mali. Donc, permis. Les images. Ça ne vient pas de Rigi. À de Moscou. À de Paris. 25. Les images viennent de Paris. 25. Permis Mali, il imagine. Allez, 25. Il m'a dit que c'est un endroit très agréable. Moi, je suis sûr que bon, non, ni tout le monde dit. On me visa dit, mais tu vas couvrir ça avec nous là-bas. Ok, bon, voilà, parce que mi oyo quoi. Et moi, ça n'a pas que wari mana fosa, et wari flarido, dollar euro. Ça va n'être mimbi reposi qu'on ne sait pas. D'ore fo, ni d'ore fo dro, n'ere be wari boka di. Do farlaka, rublu, risuga wari. Ne do fi ati do eta yele redo. Ah? Ninte sefa. Ah? Ni joye. Ala ni wara ben posi ko na war dama posi ya so sefa biye keleme ngo yirila ok aya partager ni ndo ni ni joye ni sefa bo rublu e be rublu yele no ay no bon te rublu yele do bana wari ni bebe bol ni no fe bebe be bol ni no fe oh mais ça go faire do be war na changer ou ala ay si na war kura ziri de ça ziri donc e bulu bo chiko to war la ziri ne ça ne te sebe kan fo Oziri ne. Ne te se ko kuma parce que baro di kuma ko do no bi la mais ba kala ne mbido. Les économistes, les financiers, les décideurs, olu baro mino, olu ma deli ka kuma fo. Vous n'avez jamais entendu les officiels dire que Mali na war créé. Parce que mo be war. Oui, mais mo be réseau là, mo be ka kuma war na bo, war la bana, abana, réseaux sociaux là. Ko ama fo no ko fait ko centrale nucléaire. Centrale. Kuma madabla. C'est-à-dire diversion de nos pomper ou quand il y a un problème quoi. C'est comme si on veut faire croire qu'il faut gagner faire Mali kono na ni sefa boye do gagner non, c'est l'économie et la stabilité du pays qui fait que sa monnaie prospère. C'est tout. Notre monnaie c'est la monnaie bali ya war créer mais wari mena na fa dimanche wa be kololo dimanche ma débat be ne mo Mali de kumbe sefa là. Indépendance traka Mali aussi parce que c'est la monnaie des colonies françaises. A tɔgɔ yɛrɛ de y'o ye comptoir français. Le comptoir français. Maintenant Modibo ko k'a b'a yɛrɛ ta. A ye Franc Mali créé, Caire Mali créé. Tu me suis? Je vous suis. C'était bien. Carme malienne créée. C'était bien. Mais le premier accord militaire avec la France, c'est Modibo. La monnaie a décelé tout le ka monnaie yɛrɛ ka convertibilité k'a la ka France deli u ka ɲama pour que CFA ka Franc Mali ka se ka taa du Côte d'Ivoire i bɛ taa n'i ka 2000 Franc Mali u bɛ CFA 1000 d'i ma ou bien i bɛ CFA 1000 ta n'i nana Mali la u bɛ Franc Mali 2000 d'i ma pour que France ka sɔn la grande France Modibo ye France deli en 66 France sɔnna bon Moussa nana militaire général de son état a y'a tan ka taa moyen ma sɔrɔ a la ko France ka ɲama a ka don CFA la a y'a ka Franc Mali bɛɛ ta ka fɛ banque centrale min tun bɛ yan ni trésor b'a yɔrɔ la sisan k'o bɔ yen ko ka na ni CFA ye CFA bɛ na ka kalo 3 di mɔgɔw ma ni Franc Mali b'i bolo u b'a falen CFA la fila bɛɛ bɛ dun ɲɔgɔn fɛ pendant 3 ans n'o dafara Franc Mali ko banna o kɛra yan nɔ o Musa ye sɔrɔdasi de o ma Musa fana tun tɛ Mali fɛ yan Modibo tun tɛ Mali fɛ yan donc c'est à dire que hadamaden i kana tile kɛ i yɛrɛ la quoi
i bɛ se ka min kɛ don min i b'o kɛ ka ɲɛ n'i y'a dɔn a tɛ marché a to yen. mais caman fana b'a fɔ ko min yirisi ka wari fana ko fanga b'a la n'o ye ruble. Yirisi ka ruble tɛ bɔ yɛrɛ kɛnɛma devise u bɛ sanni kɛ ni kɔfɛ wariw de. C'est pas convertible. Ko wari ye choix ko de. A tɛ bɔ. A tɛ bɔ, c'est une politique qu'ils ont voulu n'u bɛ feere kɛ. Donc ale tɛ bɔ i n'a fɔ euro ni dollar bɛ cogo min na. Non, euro. Mais c'est l'Europe, c'est un pays développé, un pays libre, un pays capitaliste. C'est comme les États-Unis. Amérique dollar bɛ du diɲɛ fan bɛɛ. Parce que le trésor américain le garantit. Ka fɔ ni dollar bɛ bɔ diɲɛ fan o fan olu ta don fanga b'a la u sɔnna. Ruble bɔ ka na n'a ye yan. Donc ne nana ruble ma la a tɛ falen yan. A tɛ se ka falen o. Mɔgɔ tɛ sɔrɔ ka falen wari falen yɔrɔ la. Non, falen yɔrɔ t'a la o. Parce que c'est pas une monnaie convertible. Parce que dɔw ko ko n'an ka wari in bɔra ko wari yɛrɛ bɛna giriya ka tɛmɛ. ruble la sa o ka jan sa Laginɛ kɛrɛfɛ yan. Laginɛ wari bɛ falen yan. Laginɛ wari. Tɛ falen o. A banna kuma tɛ yɔrɔ wɛrɛ ma. Donc ne bɛ min f'i ye dɔrɔn wari sariya ye fɛn min ye i ka jamana fanga min b'a la se min b'a ye danaya min b'a kan n'i ye wari dilan k'a fɔ bon n ye n ka wari bila compétition na o la bourse de b'a gérer ni fanga t'i ka wari la dɔrɔn a bɛ kɛ balawu ye maintenant ni se b'i ye i ka wari ça reste stable bon n'o t'i bolo i b'i dulon dɔ de la n'i y'a ye an bɛɛ dulonnen don Faransi la ko Faransi de y'anw fana rimé euro la n'o tɛ franc français tun bɛ yen o Faransi fana donna euro de la o mais Faransi dontɔ Faransi ko bon n ka mɔgɔw bɛ yan i y'o fɔ n bɛna nɔfɛ quoi. A ye vidéo kolokolo. Walayi ni y'o fɔ n bɛna nɔfɛ. C'est bon. Ne u b'a fɔ ko a tɛ to crédit de l'État. Ça va c'est bon. Non mais fitini fɔ. Non. Fitini dɔrɔn sa. Non ayi. Président fitini fɔ. Bɛɛ ta bɛ ka si ka so wa. Non a sɔgi dɔrɔn. A sɔgi dɔrɔn. A tɛ sɔgi. Donc Faransi ye ko bon ko bɛ n ka jamana bon n b'u garanti k'u don euro la. An donna euro la ni Faransi ka da de ye o. C'est tout. Donc du coup an ka lafiya di ɲɔgɔn ma quoi. Pour que an ka se ka Faransi c'est-à-dire k'a jɔ Faransi la CAC k'a fɔ bon Faransi on fait jeu égal avec la France c'est notre souhait. O ye mun ye fɛn saba n'an sera k'o kɛ moi je tire chapeau. O jumɛn ni jumɛn. C'est-à-dire que de renoncer la langue officielle française. Le français. La langue de Molière, parler français, écrire français, aller apprendre à l'école française. N'an sera k'o dabila, ça je dirais que ko in a ye sɛbɛ sen ta. Kelen. Réseau ma nɔgɔ dɛ. Bon donc du coup ka tile ka yɛlɛ. Filanan ye min ye la monnaie, le CFA. N'an sera k'an sen bɔ CFA ko la, ka Mali wari créer, a ma fɔ sisan ko in tiɲɛ yɛrɛ la anw tun hakili la tulonkɛ dɔ ja sɛbɛ don. Sabanan ye min ye i b'a dɔn. Ayi. I tɛ sabanan dɔn. N k'a fɔ wa. A fɔ président. A ye vidéo kolokolo. Benjamin Faye don. A ye vidéo kolokolo. Ka mara kɛ ni Faransi ka système ye. Tout ce que nous avons ici comme institution, an bɛ Faransi ka système de ye. La présidence, la primature, les institutions judiciaires, l'Assemblée nationale, le Sénat, tout est calqué. Donc nin bɛɛ ye Faransi ka mara kɛcogo ye. Mais est-ce que an bɛ kurukanfu ka système de la? An t'o la o. Est-ce que an bɛ contre-ordonnance de la? An t'o la o. Est-ce que an bɛ silamɛya de la? An t'o la o. Bon n'i y'o fɔ dɔ b'a fɔ ko silamɛya k'o bɔra arabu bara mais chrétien fana bɔra Faransi de ka na. A y'anw ka diinɛ dɔ bɔra Faransi ka na. Le christianisme ça vient d'où? C'est la colonisation qui a amené. Donc an ni Faransi ka fara ɲɔgɔn na. Ok. Donc an bɛ fɛɛrɛ de kɛ. Awɔ. U k'an bonya. Je suis d'accord. Comme on les respecte, qu'ils nous respectent. Et que nous, on a baraqué pour que nos décisions souveraines soient respectées. On ne peut pas faire bolo, on peut double. Mais on connaît changement de ballon de rendez-vous. Indépendance, il m'a soumis ma France bolo, il te soumis ma moro chibolo. O de indépendance. Mais ni bana France tama. Bon, à toi, il y aura une trop. Moi, ni alkamatigi. Alkamatigi, aga fait ko 1 million 500 millions de litres ou quoi. Amana fala. Alkama fala mana. Angira mana. Bon, alkama kanga israfe de. Alkama kanga israfe. Alkama bena sala. Bon, nimbe ba ira dron. Ko alkamatigi. Bon, voilà, jamana tise ka joni don ça. Jamana be joni bara de quoi. Tout na sura kungo ka bena tracteur ou usine de sigia pour que an se ka usine Niger do dala. Ne tumaro ka fa a tiers la ni ba fe ka ndem. Donc e bolo lu kapsa ka
mɔgɔ min k'i ma ko n bɛna balo d'i ma i k'a dun an yɛrɛ tɛ an ka dumunitɔ di an ka gɛrɛbuw ma yan an ka waritigiw tɛ malo ni ɲɔ di mɔgɔw ma sunkalo fɛ yan mais o san mana yɛlɛma o san kelen a bɛ tila ka na d'u ma o san wɛrɛ a bɛ tila ka d'u ma est ce que n'a tun ye yɔrɔ labɛn k'u ka malo sɛnɛ u bɛ dɔ wɛrɛ ɲini a fɛ yan voilà an yɛrɛ b'a fɔ bamanankan na ko yanni i ka mɔgɔ dege jɛgɛ dun na k'a dege jɛgɛ minɛ na banna donc ça dit tout donc pour moi vraiment pour sortir de ça jija fulu bɛ min gɔlɛ b'o de hala quoi an ka kɛ baarakɛla an ka dɔ bɔ vraiment mɔgɔ ladege in na quoi ok siga t'a la min ye waati bɛ ka taa kosɛbɛ président min ye sɔnni an ka kuma kun cɛ an bɔra 2023 de la mais président an b'a fɛ k'a dɔn 2023 in yɛrɛ kɔnɔ fɛn jumɛn de ye e yɛrɛ marqué kosɛbɛ transition ko la a ɲumanama wa ou bien min tɛ se ka fɔ a fila bɛɛ bon min ka ɲi an b'o fɔ min tɛ se ka fɔ n bɛ patiner quoi ne kɔni bolo min kɔni maliyɛn bɛɛ sɔnna min ma 2023 o ye MINUSMA gɛnni ko tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ Ala deli kɔlɔlɔ wɛrɛ kana y'a la parce que a ka di diɲɛ bɛɛ i ka jamana sɔrɔdasiw k'i ka jamana lakana donc an bɛ sɔrɔdasiw fo ka armée fo c'est à dire ne tɛ transition jugu ye contre la quoi ne ye n ka faamuya de bɛ n bolo ne tɛ mɔgɔ ye min bɛ don buteli kɔnɔ quoi min bɛ n fɛ n b'o fɔ quand les gens sont d'accord ils sont d'accord quand ils sont pas d'accord ils sont pas d'accord mais de dire que non il faut que ka pensée unique imposer mɔgɔw la i ka ni bilenman yɛrɛ la i k'a fɔ bilenman ni finman yɛrɛ la i k'a fɔ bilenman ni jɛman i k'a fɔ bilenman ça marche pas moi je suis pas un rouge moi je suis pas un rouge oui. Donc du coup o ye ko ɲuman ye maintenant an bɛ Ala deli kɔlɔlɔ kana y'a la pour que o tagali MINUSMA ka taali o kɛra ko ɲuman ye n'o ɲɛna moi je suis réaliste quoi o ye ko ɲumanba ne bolo o de ko yɛrɛ min sara n'a bɛɛ parce que des multitudes de forces u b'i ka jamana kɔnɔ n'olu bɛɛ ta i yɛrɛ ɲɛ bɛ sɔrɔdasi fini min na o y'i ka jamana sɔrɔdasi fini ça c'est déjà un pas vers c'est un vrai pas pour la souveraineté ça c'est vraiment bien parce que i ka jamana sɔrɔdasi y'i ta ye o ye koba ye n'i ka jamana kalanko n'a kan kɛr'i ta ye ka wariko k'i ta ye hali n'i m'a bɛɛ sɔrɔ tu peux dire que tu as commencé à être souverain. Oui. Donc ne bolo o ye ko ye min ɲɛna kosɛbɛ 2023 kɔnɔ 2023 kɔnɔ bon maintenant gɛlɛya minnu bɛ yen an k'o fɔ ɲɔgɔn ye quoi fo président de transition ka dɔn bɛɛ b'a fɛ ko in ka ɲɛ a bolo mɔgɔw ka faamuya cogo de tɛ kelen ye o la mais kunnafoni dɔw b'ale bolo o t'anw si bolo parce que c'est lui qui est au sommet de l'État il a tous les renseignements mais a fana k'a faamu k'a fɔ tous ceux qui ne sont pas d'accord ne sont pas forcément contre la transition. Parce que vous ne pouvez pas imposer mon rôle là. Et de toute façon, bon, il faut sortir de ça. Moi, j'aime bien la France, je ne m'en cache même pas. Il faut que je parte à Paris. Bon, maintenant, il faut que je fasse quoi. Il est rouge. Allez, Bléman, il est rouge. Communiquer à qui là de bala. Bon, s'ils deviennent des grands autoritaires, des dictateurs. Donc, pensez uniquement les cadeaux. Nous, ni tout la drogue de bouteille. Mais non, c'est gagnant. Donc, le boulot, MINUSMA travaille au Niana. Bon, maintenant, Guéléa Moumbe, Bidjabana Kono. On va faire que président de transition de on va démesrailler quoi. Il y a une ligne de même. Et ma démesrailler tu veux dire? Mais bon, on va faire quelque chose, ne sais pas qu'est-ce que président de Miwelewa ou bien. Non, je ne veux pas aller jusqu'à ça. Moi, je pense que on va faire que demain tu vas tenir ta famille. Ne bolo mo demeni mi. O de ko en bi se ka kunci hɛrɛ la cogo parce que mɔgɔ mɔgɔ ko asimi ma bi fɛn fila bɛ n'a m'o da yira la a ka dɛmɛ jɛlen tɛ a ka fɛɛrɛ kɛ maliyɛnw ka bɛn a y'a kuma fɔ a ka waleya o ye hakilila ɲuman ye bɛɛ b'a kɔ o la maliyɛnw ka bɛn parce que ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ tɛ yen filanan ye min ye a ka transition kuncɛ n'a ye candidat ye et qu'il assume s'il n'est pas candidat a ka fanga di a ka élection kɛ a ka fanga di. Je pense que ni mɔgɔ min b'a fɛ i bɛ tiɲɛ min fɔ a ye nin ye nin fɛn fila s'il est candidat il assume ni maliyɛnw sɔnn'o ma bon on va assumer ensemble maintenant n'a sɔrɔ maliyɛnw fɛ ko tɛ k'a ye min kɛ o ɲɛna a ka élection kɛ ni jamanadenw ye danaya da min kan fanga ka d'o ma mais k'a fɔ de non transition f'a dan o tɛ se ka ɲɛ o. oui parce que dɔw b'a k'an ka taa n'a ye non o tɛ se ka ɲɛ sa transition n'est pas non tubabukan na écoutez tubabukan na même les dictateurs u b'u ka fanga normaliser o élection de b'a jira diɲɛ ka jate la hali Poutine bɛ élection kɛ o Russie la hali Poutine a bɛ élection kɛ o élection ye diyagoya de o parce que diɲɛ b'a fɔ de k'aw ni tɛ kuma parce que i ka jamanadenw m'i sigi bon n'i ka jamanadenw y'i sigi e bɛ kuma fɛn o fɛn fɔ diɲɛ jɔn bɛ se k'i sɔsɔ parce que i ka jamanadenw de y'i sigi donc e bɛ kuma min fɔ
olu b'a dɔn i ka jamana ka kuma de don mais e marifa ta an bɛɛ ka kɛlɛ kelen a nana aw nana ta k'aw jɔ n'a ye mɔgɔ tɛ se ka kuma tugun o mana misiri ɲɛ dɔrɔn de o ye siran de bon CNT ne yɛrɛ gɛnna k'an lajaba ka taa kaso la ka bɔ min na bon ne tɛ se k'a fɔ mɔgɔ tɛ CNT la min na ma kan mais ne ma don CNT la ko n tɔgɔ Isa Kaunjime ne yera ko dɔ de la qui légitimait ma présence au CNT. Personne ne peut contester que j'étais légitime au CNT. Le numéro 10. Bon ne gɛnna ka ne lajaba dɔw nana ten u garijɛgɛ don u b'a la o tɛ problème malien don mais n'a tɛ kun cɛ finalement quelle légitimité ils ont ka taa n'a ye kura ye o ma malien tɔw don mais ne y'a sɔrɔ jamanadenw ni a fɔra ko ka kalata kɛ minnu bɛ CNT la mɔgɔw tilara k'u kɛ député a b'a fɔ ah CNT ko tɛ tiɲɛ yɛrɛ la peuple de y'u sigi dɔw bɛ yen nɔ kabini CNT ta u ye député ye o CNT nan'u sɔrɔ député la u bɛ yen nɔ mɔgɔ bɛ se k'olu ta contester yan mais minnu nana sira surunin fɛ bon olu fana k'a dɔn k'a fɔ bon u bɛ min na a ka ɲi mais a ka kun cɛ. Ok, président faamuyara waati c'est ce que je voulais dire pour qu'à résumer ni mɔgɔ min bɛ président fɛ moi de mon point de vue k'a dɛmɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan u ka bɛn ça va être un bon bilan pour le président filanan ye min ye a ka taa élection kɛ quoi parce que rien ne justifie les non tenues des élections il faut que élection de ka kɛ minnu b'a fɔ ko a kana bila a ma fɔ a ka bila o n'a bɛ candidat a k'a assumer donc il assume qu'il est candidat. Donc a yɛrɛ ka kɛ cɛbɔ ye n'o y'a ka laɲini ye qu'il assume maintenant ni min bɛ kɛ o bɛ kɛ ni jamanadenw fɛ ko don jamanadenw bɛ jɛ k'o lafasa ni jamanadenw fɛ ko tɛ mais ils vont choisir une autre personne maintenant n'a y'a sɔrɔ ko ale yɛrɛ sɔnna bɛnkan min b'a ni CEDEAO cɛ o de ye k'a fɔ ko sɔrɔdasiw tɛ candidat u bɛ élection kɛ ka fanga di civil ma débat bɛ yen de o sinon tous les restes là o ye ka siran ka kuma de. Ok. O fana de bɛ dansigi bi jɛmukan la aw k'a dɔn k'a fɔ min ye aw tun bɛ ka Biduni 5 TV de lajɛ jɛmukan min bɛ n'a bɛ wele ko kunnafoni kɛnɛ n'a bɛ lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Mamadi Bakɔrɔba Konate ne bɛ ko MBK bɔrɔ fa Biduni 5 TV ale yɛrɛ tɔgɔ la sɔnni an ka n kɔ don ɲɔgɔn na min ye an ka sponsor officiel an b'a fɔ Uma Ag Te Assura an b'a dɔn k'a fɔ ale te min ni maliden bɛɛ lajɛlen bɛɛ ale fɛ nin waati laban in na donc Uma Aga an b'a fɔ ka waleɲuman dɔ dan tɛ foli min na fo ka taa se an ka DG ma ale ni PDG lamɛnbaaw ni kanubaaw an bi kɔ an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala k'an ka jamana basigi a ka to b'o la. Cɛman jugu a yɛrɛ ma cɛ min y'i ban ka fanga don cɛya la o de la cɛ fangama nana aw kama cɛya bana fan o fan fangama b'o furakɛ ka taa se dununkɔrɔni ma walasa dununkɔrɔ kasikan kana bɔ e ka sɔkɔnɔ dugukila fɛ e ka cɛ fangama k'i talan ye ka taa se denko gɛlɛya o min bɛ cɛw la n'o sabu tɛ dɔwɛrɛ ye lawa nɔgɔ kɔ ani lawaji dɔgɔya fangama b'o bɛɛ lajɛlen furakɛ ka bɔ cɛw la k'i kɛ kak i banban dɔrɔn i kana kɛ musobakɔrɔ filanan ye sɔkɔnɔ o kama a y'aw teliya joona aw ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira 77 11 33 33 u b'a livraison kɛ fufalaki fo aw sigiyɔrɔ la ala ni fangama sababu furu caman suturala nin waati in na a ye aw hakili to a la maa minnu si tɛ san 18 bɔ a tɛ feere olu ma.